bubo ayaye nika o faida do de la yata akwa ya nyini ala fa ala kira koso ala ka muso imbange herela ni kira kwa makoka kuna teto ya masi akaseme alela utukuna tika mabaya koi aye faida minta kuna tika kumakana wale nyuman dodo kana nema sino kira tibwa joyoro la kabne blai na kuma biyoro mina faida yi Allahumma salli ala al-mawsuf bil karam wal jud libanu balidika commerçant bela libanu nyon kuma kan goma folati wa ka jama ka tabetai tumadala hannabi ka wam sa ko sike dima ba de numa de la ba da tabalika a ci duma fiye o ka fon prika gere na jama ci kotike e bolo du fedo de ka ni dati so bema meni kalo jora e mago bi ka kalo dahiri medela ka ta kalo kle folo la ka se kle wolo fula ibi jija Allahumma salli ala al-mawsuf bil karam wal judi iba wurudi bakele ani kemeni ta ani kele wa kele ani keme ani tan kele ni claro la sakaku makinu somadu sakaku muru ga sebrele ibo wurudi keme woro ni bi woro ni woro afodoro ala ngani kalo balodia naka die koloshi duruti ka kablay ni ka kalo balo bibe million kemema ala bodima ika kalo balo bibe fengo fema asosala ni ka musaka ala ba bedima odu ko son ala wele dolin kofe milliard soro idakai me ka dese yere koro ima ala wele donc amba ale fo ka barkada anga shirifke amba fo bide chinde fora ebi afana nana edu beni sonvendo ale duwa kununu tuko minani kuna tejote ni senna ma beni sonvendo anye anyini ka blague yoro mina yoro infa anyani ala fe olu yere horoma kama jamana ala ka basige mauma nana ala ka hereke be zikri dalo ambu fo ku barkada uni che uni baradi beni ka wali nyima do tukodo nyima goro kawo makona te janfa kuna te mu janfa mais ni ala sona den kumana a jaranye ikangi ngolo do doni min koro ni mawore ata jo ibe fo ka ba koro ambo o musaka to deuma mais a zikri dalo nkum bora moriya la me ka fara nyonga kana mina daji do duma nu yatu aywa o fana o yense koy ambe defo ala ka hereke be ala kan sagoda aywa bismillah assalamu alaykum wa rahmatullah amina ba chabal musoma bela jole do kiramato la ka bela jole fo ambola ka do mi ka ala ka mina wa ala mina fana konate bi fe ga yere che ka boyro dola mo fobi ala kira rasul ya ala kira sallallahu alaihi wasallam ala ye che tanga lisidi jibril ma ko kana de ala kirama ko ka fo ala kira ko nunum bebe aljile kono wa ala kira ka dina de me baba akan na folo na yere kuna a che mbula to ko abdurrahman bin auf abdurrahman bin auf ala kira ka wati la sahaba kundo setgi bo kundo na folo ba bolo ko sebe ala en noya kay ko sebe ay ala ka dine de me maintenant abdurrahman bin auf commerçant de akam minon me marchandise bi nyogona sanfe obi ka ko magan ka ta dugu wera la obi ta fere kay banu ye mina munu bi stratige o fo ma ko elusu si munu bi stratige mo la we stratige ko ka minen be mine adon bo la kana fa abdurrahman bin auf ko banu be nan ka we yanga minen be mine anna alakira
ala kira mi fe kana do ke Abdurrahman bin Auf bulla kana ala kira fe ado ala kira ni sahaba che dafali abbe dafali ku be Abu Bakr Siddiq ku me Umar bin Khattab be Usman bin Affan be Sayyidina Ali be Talha be Zubair be Sa'id be Abu Ubaidah bin al-Jarrah Fadl bin al-Affan Abbas Ja'far Salih min be dafali na ala kira fa ne ka fara sahaba to ka ala kira yisiglen to ayat tega jakwa be ala wele ala ko ala kira ma ku tega jigi ko Jibril ta fa ko do bi jabi min ko so kwatia ni ko na te ko che ala kira ko ka foni aya ma fo gansa afora fondo de koso me kuma yi ay kuma lame Abdurrahman bu ala kira tiga jigi akwa Abdurrahman bu Auf ma ko ini denga fitini nyanyo to ma ko abemi akwa nyina na ko so ko man na ko telman ngin kamana gana akwa ta takana atara takana dim sal fitina na ko de ala kira ma wode la don ba ki ko di umma ko tiga de ko ka abi shidima abi ka jurumu yafa abi balo ba kemeni babi woro de nyon ka buika chemi be ala wele su faratile ka na tiga de ko kan doro anana ya ko de ala krama to wala mina kele ka di dimsal fidina taris ka aka bugola kulumeke soni sera aya tiga korota la kamila ala ko Jibril ma ko ta fa ala krai ko ma ba kira sa hami mina daga fo sani petni tiga ka sa anyadama o ala ko Abdurrahman bin Auf ko tika hami dala aya dala mata ma wati na mado ko ko banu ya bla ko ma misili binana o nye esona ala min di ma imake hashide imake nyangoye kuna tete karamo hashide kuna tete nyangoye karamo ben na réseau sans fait karamo ben le bura réseau sans fait fo El Hadj Mamadou Konaté na ga misili bla mata mo la seli de bisen fana sele ka lanzara to ka fitrit beto ni ko so ni bita jen karamo ne nyata la ko sebiye ko fendo bi la kudisi ka keneo ay mais ngo so nyato akara ala kira fa akara sulufu fa akara nyogo karamo fe kuna tete hashidi wallahi hashidite wanda la hannu jera ko ba sence ka boy don wala alatiso akabi muna akara abora yere de la wa ala sona ko ngon ke ade fona ya ade afatoma manyo so amba wele papa na doni facheto wallahi ukeru fay fon sirala mugo buena mugo kanuna wallahi wanda la ala ni kiye kunate halni e bugo mu takadi mugo ma ala ba jabi parce que itika dini ngani ya yirai itika ngani ya jube itika dini wasoyi an karamo to on waso de amana siga mini ne bambulo o tini chede akran fe bangila akran fe ginola wanda la mfana ngaftambe black na yonte wallahi ntabla kamara ntabla cheshiye ni ngole sangolo so ntabla ye memuna ni konate wele su dugu tlama se ero mina konate lame asorla aka kanuna ka senyoro mbadil ala sa ala ka shi yani kenaya ala ka dima shi ni kenaya ala ka dima ka del ala sa min ka bo abe ala ka ani sutura je al lahara ala ka sutura birifinin birika chewo cheko muso ko bi birifinin sama ka buila ala ka sanda ma min ba ni birifinin sama na ko ala ka de ala ka ni lamalo ya rabbi ni ko mo ma ko fe mi ke ala ka ke ala ko ke ala kira boya ko so kira no ma sallallahu alaihi wasallam ala de be fudo watro ma nyana ko asigi no ko ro inshallah alhamdulillah do kai wallahi awa chorba ko kana du ko nga do ka aye ko le fili mi fili na kana ko kuna te de ni ndama ame do kai ala